la famille amunu be ye ko mali kunnafoni lamɛnnin ka di aw ye aw minu bey as kunnafoniw lamɛn kerenkerɛnninyala farafina kunnafoni lamɛnin ka di aw minu ye kunnafoni ben bolo n be fɛ ka muda da aw kolo kan o ye kunnafoni jumae an bɔra ka informasiɔn dɔ de sɔrɔ fransi journalisti be ye ko wasimnars bɛlajelen b'a dɔ a ka ko dogolentɛ

an bɛdiku fani ya yira k'a fɔ kuu bena kila ka bɔ ka siviliu atake parsiki la siviliu bɛ ku suen do sɔridasiw ka kɛlɛ la ko e, a ye intɛrvi dɔ kɛ o la a ye vidéo yi lamɛ dɛ n bena a yɛfa u ye fɔɔ ka ta sa a da na n tɛ pan hali kelen kun na ma naaw maa lamɛ ka se a da na aw tena faamiya

kuna di bako ko fɛɛn mi ye faransi journalsi dɔ wile ko wasim nars koani amadu kufa n'o ye terorisi ɲɛmɔgɔba dɔ ye mun ye groupe eh, soutien islamike e o musulman o ɲɛmɔgɔba dɔ k'u bɔra ka interiviy dɔ kɛ kunafoni di yani abe interview interiview ɲɛfɔ aw kuna fonia, Kakla ka kia k'aw la hakili jigin aw k'a dɔ k'a fɔ fɛɛn min ye amadun kufa a n'a ka jamakulu ye nunu de ye ma ye ma minnw donna kɛlɛ la a mɛɛnna an ka afiriki de louwɛsi la afiriki de louɛsi la u ye kɛlɛ caaman kɛ u ye ataki caaman kɛ k'a ɲɛsi an ka sivilw ma sisan intrvi ka a kfa ye muf ko fɛɛ miyen franci znaiye kk koa ye amadu kufa ɲininga ko amadu kufa ko k'a bɛ maliyɛw hakili la ko kɛlɛ bana banna bina ale kɔntinue ka mali sɔɔdasiw kɛlɛ o t'a ye ani irisi sɔrɔdasi ni mali sɔrdasi minw be fe fɛ ko ale bena olu bɛlajɛlen kɛlɛ nɔgɔn fɛ fɔɔ ka t'a fɔ ko bila ale tɛ kɛla yi biladɛ ko a mana kɛ mali sɔrdasuw ɲɛna k'ale amadukufaa ta banna k'u ye mun kɛ ale la kale, k'ale ka eritur bena le ko a bena mali sɔrdasiw atake waa bena yirisi sɔrdasiw atake fɔɔ ka ta se a d nanf ba wti mina i koi bil bllɔ sanfɛ ko a ye as n'o ye mali ni Aesi, burkina ni nigɛri jamana kɔnɔdenw ko kuma y'u tɔɔrɔ fɔɔ ka depase kl yɛrɛ klo y'a mɛ kw

E, yɔrɔ fila min atake o de ye rfiye ale ni franse 24 ko yame ni, ni, ni media fila la ko nunu de be ka visibilite di teriisu ma parske teriisuw kumada tɛw bolo u ka kunnafoni mɛnyɔrɔ tey u tɛ se fɛ na wa nunu de be ka propagande kɛ ka kumada douma kula jaman k'u bila mɔgɔw la ko ɲame ni media fila la ko nin kan ka suspande a yirala k'a fɔ tuguni fɛn min ye ac si mɔgɔw ye ko mɔgɔ caaman de sna a ma k'a fɔ ni meja nunu ni mɔgɔb'a la ka fɛɛn nunu suteni ni mja nunu de be k'u suteni ni mja nunu de be ka terisuw suteni ni mja nunu de be k'u dɛmɛ nunu de be ka kumada duuma nunu de be k'a to u ka violansi be ka caya nunu de be k'aa to u be ka fanga sɔrɔ nunu ka propagandi kuma nunu ye o kilala k'a yira k'a fɔ ko nin de kama fɛɛn min ye asi jamana dɔ ye plu preciesema burkina faso kale ye frans 24 ka eh, divisiɔn intɛrdi a ka jamana kɔnnana frans 24 tɛ bɔ burkina faso a tɛ jue burkina jamana kɔnnana ka sababu kɛ nin kosuguya nunu de ye ko asi jamana tɔɔ bɛlajɛlen kan ga frans 24 ni rfi sspan o ka jamana kɔnɔ nio tɛmɛna ka bo ye kunnafoni di b'a ko ni mejia mu filɛ de ye ko depi ala k'u dan k'u ma tiɲɛ fɔ k'u be se galon gilanna togo min na n'u ye de de galon gilan e yɛrɛ be ala kali kafɔ tiɲɛ don k'a sɔrɔ u ka kuma si tɛ tiɲɛ ye ko tiɲɛ denkelen de tɛu ka kuma la k'u be galon tigɛ fɔɔ k'a depase k'u be fɛnfɛn kɛ ka bɛɛ propagande ka kumaw gilan ka teriusuw ankurazi ka bila mɔgɔw la Jamana moun be nou lou frente ayeshi jamana ouye, ko lou koman sira ka somi fransi medya nou nou na, ka fo tur tur do, ko bita be kake ayeshi la, mou gwa sita do sinita be dake mou gwa mou nou na, ko mesur kan ka ta ni meja nunu de kama pourke bamagaciw kumada mi bɛ duma ka to k'u ka hakilina bila bɔlɔlɔw san fɛ o ka se ka dɔgɔya togo min na ko ni meja nunu ma kumakan duma masi de tu ka kuma mɛ u ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn kunnafoniya mɛ ko faransi mejaw de be kumada duma waati bɛlajɛlen na k'u ka kunafoniyaw bila bɔlɔlɔ san fɛ k'u ankuraje a yirala k' fɔ ko kura ko fɛnmu ye porokirɛri ye mali burkina faso ani nigɛr la koolu be ka ankɛti kɛ wazim n wazim yɛrɛ ka kokɔrɔ dɔw la fɔlɔ koa filɛ ka kokura wɛrɛkɛ nin ye ku be ka ka ankɛti porsui walasa tigɛ be se ka da no ko yi bɛlajɛle tiɲɛ ga togo min na u y'ayira k'a fɔ mm ataki mu kɛra bamako koani tersu ye nɔgɔn kntate o ataki knnana ataki mu kɛra bamako eh, setamburuklo 2024la k fɛn miye ni fanilye kni tersuye nɔgɔn kumnɔɔnya k setamburuklo knnna kay'yirafɔ fɛn mi ye tersuye klenu be nɔgɔn cntacte en diret waati watinle mako bula ale bo wele u bale jaabi wni informasn mu be ku bo jɛlen di alema kabo fɔ waati bɛlajɛlena kumalasuuyana as si jamana kɔnɔden caaman y'a yira k'a fɔ u ka mezirita koyi ko an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ de ka mezirita ni mejia nu ka koo la kaaw b'a dɔ ko ni mejianu ka ko ko mɔgɔ be kaa bila kɛrɛfɛ koa man ka bila kɛrɛfɛ sabula ko a bɛ sitiyasiɔn gwɛlɛya de a bɛ sitiyasiyɔn kɛ plus difisile a ko ka se ka zere togo min na ko ni otorite mɔgɔw mani ko i kɛ sɛbɛ ye kani minɛ bolo la aly an be ka fɛ mu ɲini nio ye lapɛye an ka jamana kɔnana basigi ko basigi tna tgasi la pli an be ka basigi mu ɲini o kana an ka jamana kɔnɔ pili nunu le be terisiw dɛmɛ o buuka kunnafoninyaw lase u ka propagand kuma nunu o boo lase perodisi bɛ galon jugu minnu tigɛ ka jamana kɔnɔdenw lasiran o boolu lasiɛ wa o ka dɛmɛ bɛ se peroisiw fana ma kowa n'an ye wo kɛ isa nea fɔ ko nunu ye galontigɛlaw de kaan da de an ma fɛn bɔ a la an ma fɛn fɔ a la